An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nanzara san o kalo 7 juillet kalo don bi o tile 7 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye seliba kalo ye an b'a lɔn k'a fɔ bi o tile 8 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurumba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ embargo ye weleli min kɛ ka bɔ an ka jamana kan min ye an ka mara minisiri so kɛrɛnkɛrɛnnen na o minisiri ale ye wele bila ka ɲɛsin fasodenw bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la o hukumu kelen kɔnɔna na Bamakɔ dugutigilakaw olu ka coordinateur hakilila jumɛn de b'olu la bi da jamana kɔnɔna na olu bɛ ɲɛfɔli k'o la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi Moti marabolo kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen o kɛra sababu ye kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko mouvement Baginɛ so olu ka kunnafoni la wele ni ka ɲɛfɔli k'olu ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi min ka dɔn k'a fɔ nɔgɔ o kɔni gɛlɛya fɛ ko yɔrɔ dɔw la sɛnɛkɛla dɔw n'o ye kɔɔri sɛnɛna dɔw ye u bɛna ɲini ka kɔɔri yɛlɛma kɔɔri yɛrɛ dannen kɔfɛ fa kɔɔri ye dɔ kɛ dɛ u bɛna ɲini ka yɛlɛma ni ka kɔɔri kɛ ɲɔ yɛrɛ ka ban k'a sɔrɔ kɛ angɛrɛ sɔrɔbaliya ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ kɛ kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara an lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoniw an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na embargo ye wulili min kɛ o wulili min kɛra faso kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ mara minisiri an b'a la k'a fɔ n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale ka dɔn k'a fɔ ɲɛfɔli ka fasodenw ɲɛkɔrɔ a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. An bɛ miiri b'a la k'a fɔ janvier kalo tile 9 an ka farafinna jɛkuluba min bɛ yen n'an b'o wele ko CEDEAO o tun ye gɛrɛntɛnw ta k'o ɲɛsin an ka jamana ma n'o ye ka jamana u ka jamanaw cɛ datugu o ye kɔlɔlɔ caman lase an ka jamanadenw ma kosɛbɛ n'o ye baloko fanfɛla ni sɔrɔ yɛrɛ o bɛɛ tun bɛ a gɛrɛntɛ kɔnɔna la kunun ala barika la u ye ɲɔgɔn dalajɛ u y'o gɛrɛntɛ minnu kun b'an kan u y'o gɛrɛntɛ ninnu wuli kuni ka u ka gɛrɛntɛ ta an fana ye gɛrɛntɛ min fana bɛ se k'u tɔɔrɔ u ye mun kana k'o ɲɔgɔn lasegin u ma donc an fana ci min b'an bolo bi k'a fɔ ko an fana ta wulila mais an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko kosɛbɛ k'an ka tasibila kɛ ka se an ka jamanadenw ma u ye sɛgɛn mun kun nin kalo 7 in kɔnɔna la a y'u tɔɔrɔ an bɛɛ b'a dɔn a y'an fana tɔɔrɔ ala barika la bi o tɛmɛra ko an ka jamanadenw tɛmɛlen kɔfɛ an ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an kɛrɛfɛ jamana dɔw ma n'o ye Guinée n'a ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Mamadi Doumbouya olu y'a fɔ depuis a kuma la k'olu tɛ se k'u ka da tugun Mali ka sababu kɛ bɛnkan b'an ni ɲɔgɔn cɛ depuis lawale ani balimaya b'an cɛ ni Guinée bɔra yen Mauritanie fana b'o o la n'a ka jamana ɲɛmɔgɔ ani Algérie président olu b'an dɛmɛ kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ɲini k'a fɔ Mali la an ka tagabolo mun ye farafinna ka bɛnkan bɛ se ka lasabati cogo min na n'an b'a wele ko panafricanisme o de ye Mali yɛrɛ ka politique ye hali bi an b'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko k'a fɔ jamanadenw ye an tɛna bɔ sira kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛɛ miiri b'a la k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen an ka sifilaka dɔw bɛ yen olu tagamara ka bɔ Sénégal jamana la ka na yan dɔw fana bɔra La Guinée ka na yan minnu fana bɔra Mauritanie donc an y'olu bɛɛ de fo o ye dɛmɛ mun don Mali ye nin wagati gɛlɛn kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ an ye CEDEAO médiateur n'o ye Nigeria président kɔrɔ Goodluck Jonathan an y'o fana fo kosɛbɛ ani Togo président ala barika la olu ka cɛsiri de y'a to an sera ka bɛnkan sɔrɔ an ni CEDEAO cɛ o bɛnkan yɛrɛ kun fanba ye mun ye CEDEAO mɔgɔw kun ko ka kalata labɛn Mali ɲɛmɔgɔw ka dan maliyɛnw yɛrɛ ye mun fɔ ka jamana jɔlen bɛ sen minnu kan k'o falen sani kalata ka se ka kɛ mais ala barika la bi an sera ka bɛnkan sɔrɔ a la. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye mara minisiri colonel Abdoulaye Mayiga nin tun y'ale kan ye o hukumu kelen kɔnɔna na min y'an ka Bamakɔ dugutigilakaw olu ka fara ɲɔgɔn kulu kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka coordinateur n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Bamusa Ture la baara in hukumu kɔnɔna na olu yɛrɛ bɛ fɛn min fɔ an ka lamɛn. Bi ye Bamakɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen an ka wele kan bila ka sababu kɛ ɲangili min taara ka da Mali kan
an y'a mɛn administration ministry n'o ye mara ministry ye ani mara cɛbɔli ministry n'ale de ye gouvernement fana ka kumalasela ye a y'a yira n na k'a fɔ ɲangili bere min tun taara an kama bere in dara ni doni girin dari kun i kelen tɛ se doni min kɔrɔ mɔgɔ sɔrɔla k'i dɛmɛ ka doni ta i bɛ barika da ala ye an y'a ye k'a fɔ an yɛrɛ lamini jamana dɔw bɛ yen olu y'u ŋaniya ta k'an sɛgɛrɛ sira caman fɛ balow bɛ se ka s'an ma cogoya min na fɛn caman bɛ se ka s'an ma cogoya min na hali bolifɛnw bolijiw minnu bɛ k'olu kɔnɔ olu ka se ka s'an ma an ye dɛmɛ caman sɔrɔ ka bɔ an balima farafin jamana caman yɔrɔ nin ye don ye san ka kan k'olu fɔ k'olu waleɲuman dɔn adamaden i ka kan ka min kɛ n'i y'o kɛ i y'i ka kɛta kɛ a kɛra min ye o k'a dɔn ye mali y'a dɔw ye k'a fɔli k'u ye fana ka dɔn k'a fɔ nin de fana ye farafinna ye dɔw yɛrɛ ye senna taama kɛ fo kilomɛtiri 100 yirika ka bɔ u ka jamanaw kɔnɔ ka taama u sen na ka na mali kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ malidenw aw kelen tɛ anw fana bɛ aw fɛ n'o tɛ i bɛ taama ka kilo 100 ni kunkan kɛ mobili bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen motow bɛ yen nka u bann'o de la u b'a fɛ diɲɛ k'a dɔn minnu ye nin ɲangili bere d'anw kan u k'a dɔn k'a fɔ ko dɛmɛbaga wɛrɛ bɛ mali la mali dɛmɛbaga ye ala ye a dɛmɛbaga ye dɛmɛbaga ɲumanw ye an bɛ foli kɛ o jamanaw ye ka foli kɛ o jamanadenw ye an balona k'a fɔ nin tun ye dugutigiw ka coordinateur ye Bamusa Ture ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na kuma kɔlɔmɔrɔ tɛ dɛ jamana in ka basigi jamana in ɲɛta min n'an bɛɛ b'o nɔfɛ ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra ye Moti marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnna dɔgɔnɔw ka faraɲɔgɔnkulu bɛ yen n'a bɛ wele ko mouvement Baginɛ so n'a sigi kuma kɛ dɔ yɛrɛ u yɛrɛ ka fɔ la k'a fɔ k'a kɛra de sango gɛlɛya minnu b'u ka maraw sɔrɔ ka se ka wulikajɔ kɛ o gɛlɛyaw bɛ se ka ban cogo min na k'o y'a sigi kun de ye o kulu in u ye faraɲɔgɔnba kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnenw na ka kunnafonilaw wele ni ka ɲɛfɔli k'olu ye kunnafonilaw tɔgɔla duba kɔnɔ na Omu Danbele tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ Adama Jɔngo ale kuma min fɔ ko in senfɛ o filɛ dugu wili minnu bɛ ka kɛ gɛnni minnu bɛ ka kɛ bana min bɛ ka kɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kuma kelen dɔrɔn de don ça ne va pas et o ça ne va pas in dɔwɛrɛ tɛ dɛ terrain kan baara bɛ ka kɛ cogo min na yen baara in stratégie man ɲi o ka fɔ armée an b'u soutenir u ka baaraw la mais ni yɔrɔ min man ɲi an ka fɔ o man ɲi ko minɛn sɔrɔla an ye minɛnw ye mɔgɔw recruter la an y'u ye ni formation kɛra o bɛ bɔ telew la an b'u ye ni minɛnw ka ɲi i b'a sɔrɔ stratégie de man ɲi terrain kan ni stratégie ka ɲi terrain kan c'est que mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ terrain kan olu de man ɲi ni mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ terrain kan n'olu ka ɲi ça veut dire que tiɲɛ dɔ de bɛ yen min tɛ ka fɔ an ye an bɛ gouvernement interpeller nin yɔrɔ in na n'an ye Jalasogo ko in ta k'a na k'a bila ko bɛɛ centre kɔnɔna na depuis ko kɛra ka na se bi ma personne n'est responsable gouverneur y'a ka baara kɛ ka ɲɛ préfet y'a ka baara kɛ ka ɲɛ ministre y'u ka baara kɛ ka ɲɛ commandant de zone y'a ka baara kɛ ka ɲɛ mais en même temps mɔgɔ 250 sara a donna ka na bila bi la an m'a mɛn ko mɔgɔ wulila ka ɲininka an m'a mɛn ko mɔgɔ wulila ka bɔ a place kan donc u bɛɛ ka baara ɲɛna pourtant mɔgɔ 250 sara ça veut dire qu'il y a problème donc laɲini belebeleba min kan ka fɔ gouvernement ye il faut que a ka enquête de dayɛlɛ nin ko in na an k'a dɔn maliyɛnw k'a dɔn mun de kɛra mun de la de 16h 17h 18h fo 23h terroristes bɛ Jalaso kɔnɔ armée ma se ka bɔ Bankas ka na Jalaso ka na mɔgɔ sécurité pourquoi faut k'o ka fɔ maliyɛnw ye an k'o fara an ka doléances san k'a ɲini gouvernement fɛ a ka enquête de dayɛlɛ ka ni tiɲɛ de fɔ an ye an mako b'o la non seulement an mako b'a la bi mais pour que ni a défaut donna sini a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Adama Jɔngo kan ye kulu in yɛrɛ ɲɛmaaba Hamidu Jiminde ni y'a sɔrɔ ale ye député kɔrɔ ye ale yɛrɛ a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun b'ale bolo ale ye kuma min fɔ lajɛrɛ in senfɛ o filɛ ko jɔ o jɔyɔrɔ la fagali sugu tɛ yen an ma mun y'an yɔrɔ la an wulila ka jɔ o de kama a fɔra de ko l'armée monte en puissance ko minɛn kuraw caman nana kɛlɛkɛminɛnw nana ko fɛn dɔw bɛ yen u yɛrɛ ka kuma lakɛlaw b'a fɔ cogoya min na ko n'i bɛ kɔlɔn kɔnɔ fɛn dɔ bɛ u b'a ye wɔgɔ bɛ k'a jira la ka viremaniw y'o kuma fɔ ka minɛnw bɛ yen an tɛ se k'a faamu ko nin bɛɛ bɛ yen tiɲɛnikɛla maa 100 ɲɔgɔnna maa 20 bɛ moto kan u sago la ka na dugu attaquer ka tiɲɛni kɛ u sago la ka taa n'u yɛrɛ ye u sago la an tɛ se k'o faamu u ye hélicoptère ni fɛn caman jira an na télé la an y'a ye mais halisa anw fɛ yen jadisuw de bɛ ka monter en puissance kɛ o ye wulibali y'anw fɛ yen ne mun y'a kuma fɔ ni ne ma siran e mun y'a lamɛn i siran kun tɛ mɔgɔ tɛ se ka saya jɔrɔ ka tila ka jɔrɔ ni toli ye anw sara ka ban anw su de bɛ ka tagama jankabo mara la taa ye
jadi du ka yala no ka marfa chuga mun kadi ibi teme kur kan a parti de kiri ube unu ka marfa de yala la fambe ute unu fana ka monter en puissance yo c'est vrai anya dugu mun cité mun c'est vrai macha ani aviation macha unda ka mara kono chale ba kilo bi sabai jadi su ku sago ke ante se ka monter en puissance ne famuti nous mandons dagal ka kwanda malgré que l'armée monte en puissance donc ok a wala anya doni note amma fam halibi peut-être ante tu avocat fam ko se monter en puissance avec ka anta korado ni amma korado ko ni ti aketo ye enfant ni tamana nyamo mu jaw jorala capital fula ko tay ne ma fo fulawu ngudu fulakan de fo mo munu ba video ke ko fulakan de fo munu bina josunu nunka ko be fulakan de fo munu be anga marfa fen non mina suratu la kana video ke fulakan de fo après mu be ma mula donc nous nous ka flat culture de défense nous comme roté o mo bi ka so mu ko to ka ko wile ko to la nyini yote nous nous tere asimi aga jajora la zona abana oui be ka ten kulu bisi o nous nana o ka fenke ambe mu fam ante ko yini parti kana ngoro ndo sama me sale kono ya so ta ka bile nga utise kata el mu ko beta so mo re ba ko kana na tri o e pasi balia de o ko jora la na nyini mu fala pe anyo fo ngo o kilente se ka ni kelenike o kilente se anga doso mu ne mafata mu mbeka ko nindi fasuma o ka no fara o kan parce que yoro do la nya jati o beta terroriste puti nga o tito e o bita mu tara terroriste de senkana kana la chabake jigi adula mauka ni oni doso bolo ni bolo ni ulu en nana ka yoro ni libéré o ka doso blaye ka minan duma ulu kata amba ni jadi ni senkana anti décision ta yoro la nga amba façon de défense ni mumbe mutika kekanya alu boka po kuno misika barake nu bisika munka ukake nu ya ngwele watu ambita anye lettre demande d'audience ni le asimi fe ko ambi fe ka ye ko mumbi anka amba faye akan dema ta solution ni lettre jabi kera muye ko ata ministre de la culture fe nya jabi node amma fo ka beta donke amma fo amita nyere jeke ango ambi fe ka yedi anga dugu munu willa abisika siki chogodi non de antate festivalier antate théâtre boy ko angata ministre de la culture fe yoro o ite jabi ko nyuma ntado aba kalama wa ata kalama ntado aya la sama o de foran dara bon dala de wa wala ma ko mi ministre de la culture fona do honoy ando ko likindo o palama do ay ta fe ko ga akora yote antado ambalo dan ka foni tu amidu jimide kanye fon basi la fianga jamana kono be na stra min fe ala kan jamana blo stra kan namburai brigo ka fe wuli ga jobba kera dozo ga la laje ambalo dan ka foka dozo wele fambale ele fe u kana nyon soro kene kan u twega wele blaka nyesi jamana ma nyema uma fere min kanga tika bi ka fara dozo ka fara u ka se gwa kila di nyoma sango jamana mbasi kama u dasero kuma ma yasa ka pratika dama we kuma mi fo kene kan brigo e u fle dozo la de gumango yambi ayi toni sigi mali kono ka fo dozo ate kudo mandi mali kono sorasi le fangala jogo me afena ba fe ka alti ngorota ka deme mali konya bela kelebe mali fambe bengan be benga fambe be juya sugu ande so le fena na de ka ben sigi pour que o juya be se ka ban mali kono jogo mi asimu ko ta aye jama ta jogo me anya afena be ka boloma deme ana ka je ka mali bara an sagona dankola dozo ya te ko fe ko le bigo dugu ya dosole na besiki ni ayi nyogon soro gumango yambi ayi nyogon si tominka obra mo na le kana anaje ka gumango jisiki kami fo ambe ka nyogon be bilgonu gumango anga je ka gele na be mali kono anga nyogon de meka boy chete donsole de fentambolo azimu ko tamba ina ta kara marfara kara kasera kambolo ma ge peke kele fambe ambe kele kumbene la so ma siribe ne bola gumango ya imana ni doso feve sigile abeji ngona mole na mani ayin ladeke doso c'était doso fin tablo je tablo fin ngoroma do na dadi na kon tira kandebe an ko nimbe ana wula kono la kanda alani alilla de men kama no te nal man be seta yere kabo ya fu kwa fu lima kole fu frontière la Guinée frontière la abem ko do be ambi ambalodan ka foni tu dozo la ka kanye uya fotiko mina jamana mbaskina lafia obuna sera fe ala kamali blo mene kono namburai ambalodan ka fo me yere wulo ton olu we wuli ga doke ka faranga ga nyefol ga kuna fondla wi ko ministre ga wati monobole minke kena la ka kai ka do ga fama ke sababa olu nye koro wa sharia dawbe
u ma sɔn ka t'o sira fɛ ko bɛna kɛ sababu la wulikajɔba kɛ ka se k'u kɛ nin kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na faraɲɔgɔn in senfɛ a kumatigi tun ye maa min ye Siri Kuyate don an ka lamɛn. Bolokunba ɲɛsin don min ma o de ye k'a fɔ an kun y'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an k'an bolo bɔ MINUSMA bolo parce que MINUSMA Faransi Américain kulu fɛn fɛn kɛlɛla n'an b'a ye k'a fɔ k'u bɛ an ka kɛlɛ janfa la a bɛɛ dagalen don MINUSMA kɔnɔna na bon faamaw ko k'olu b'a kɛ fɛɛrɛ ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka taa sɔrɔ a ma kɛ ni koba ye o nɔ kan k'u b'a ɲɛmɔgɔya ni fɛnw dɔw ɲini olu ka jate la min bɛ se ka kɛ sababu ye ni an bɛ sɔn ka MINUSMA a tiɲɛnima yɔrɔ bɔ a kɔnɔna na a yɛrɛ ko sigi min kɛra o sigi kɔnɔna na u ma kala don u ɲɛna ka bɛn n'an ka laɲini ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ fana n'a yɛrɛ k'a fɔ olu tɛ jɛn n'a ye nin cogo la ko fɔ an ka laɲini ka taa ba la donc sisan an ye min fana fɔ ka fara faamaw ta kan parce que an ka laɲini don faamaw nana sɔrɔ an bɛ nin kɛlɛ kɔnɔ an nana malidenw ta k'a kɛ seere ye ka diɲɛmɔgɔ ta ka kɛ seere ye k'a fɔ ko MINUSMA tiɲɛ yɛrɛ la jamana kɔnɔdenw y'a ɲini k'a fɔ u ka kuso n'u ka kasa ta parce que an tɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen o banna pewu donc don n'a nataw la wulikajɔba minnu bɛna kɛ ka se ka MINUSMA kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o wulikajɔbaw bɛna kɛ parce que MINUSMA ka baara kelen don ka min ye dɔrɔn o ye ka sɛbɛnniw kɛ sɛbɛnni ninnu dun bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a bɛɛ laɲini ka se ka jamana kɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na ka kɛlɛ fɔ cogo la min ta a cogo ye ka na kɛlɛ kɛ parce que ni mɔgɔ min bɛ se ka taa su cɛ la k'a ɲini jɔn ye jumɛn ye jɔn ye juguman ye an bolo tigi kan ka se ka ɲinini kɛ mɔgɔ nimaw cɛ la ka se ka dɔn jɔn ye juguman jɔn ye niman donc ni MINUSMA tɛ se k'o baara kɛ fo ka na kɛ dɔrɔn u bɛ sɛbɛnniw kɛ min bɛ mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ vraiment an tɛ se ka jɛ kɛ bilen o de o laɲini o de lase kɛra mɔgɔ an fɛ bi presse ka sababu la ka ɲɛsin malikaw ma. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Siri Kuyate yɛrɛwolotɔn tɔgɔ la u ni kunnafoniyaw ka lajɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di Mali la Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen min jariwala tigilama ye dɔgɔ fɔlɔjɛ tɛmɛnen in na dɔgɔ fɔlɔjɛ in kɔnɔ na k'u ye wulikajɔba kɛ ka na maa dɔ n'i y'a sɔrɔ wele ko Hadi Kulubali Kɔrɔnbugukaw fɛ Pogo marabolo kɔnɔ na k'u nana ale minɛ ni ka taa n'a ye maa caman ka fɔla bi ko nin wulikajɔw kɔni bɛ sen na Hadi yɛrɛ n'i y'a lajɛ ko sigida kɔnɔ na ko maa kun don maa min don n'i y'a sɔrɔ maa sɛbɛnba karamɔgɔlaka don wa i ka dɔn fɛn fɛn ɲɛta ye ka ɲɛsin mara ma k'i ka dɔn k'a tun b'o baaraw de la a ye minɛni min kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen kamana gannen bɛ minɛni kun ye fɛn jumɛn de ye fo nin yɔrɔ in na kunnafoni wɛrɛ ma sɔrɔ a la an bɛ dugawu kɛ Ala ka segin n'a ɲumanya ka denbaya la n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ farafinna jɛkuluba min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye panafricaine ye an b'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaya sigikow la an ka musolaka dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye Mali kɔnɔ député kɔrɔ ye n'o ye Aïssata Cissé dɔw k'a ma ko Chateau CNT maa dɔ bɛ ale tun ye ka dɔn ka musobɔya ko kɔnɔna nka a y'a yira k'a fɔ ko ale y'a ta bɔ a ma a y'a bɔ a ma kun min na a y'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye Aïssata Cissé Chateau an ka yɛrɛ lamɛn. Sisan n'an tun taara élection na an tun bɛ continuer dɔrɔn pour que élection ka kɛ mais ne tun bɛ kibaruya minnu sɔrɔ c'est que ne ka mɔgɔw yɛrɛ u bɛ siɲɛ t'a la dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ taa don min na élection na k'u bɛ jin de don ko tɔw ye min k'u la k'olu fana bɛ t'o ɲɔgɔn kɛ est-ce que o ye Mali danbe ye ou bien o ye ne yɛrɛ ka hɔrɔnya ye mɔgɔw ka taa siɲɛ ta tuguni ne tɔgɔ la Mali tɔgɔ bɛ tila ka tiɲɛ n ka jamana ka gɛlɛn ma dɛ je crois que ne y'o yira fɛn caman na parce que u commencera déjà ka sɛbɛn ka bila réseau kan ko maliyɛn de kama élection ma se ka kɛ a san kelen de ye nin o min b'o kɔ o ye de ne ka jamana tɔgɔ ka tiɲɛ donc fɛn fɛn bi se n ka jamana ma ou bien bi se n ka famille ma ne tɛ se ka a fɔ ko n bɛ n yɛrɛ lajo la n'i sera yɔrɔ dɔ la i ta t'i yɛrɛ o jamana de ta ye donc jamana tɔgɔ ka tiɲɛ ni ne tɔgɔ ye o tun ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ n'o tɛ hali sini n'an tun ye élection kɛ ne ni mɔgɔ min tun bɛ ka poste ɲini ɲɔgɔn fɛ n'a ye mɔgɔ caman sɔrɔ a bɛ mɔgɔ tan sɔrɔ alors que an tun ye mɔgɔ 200 ni 55 ye ne tun b'a ta siga foyi tun t'a la Ala dɔrɔn de tun bɛ se k'a bali mais ne y'a jɛngɛ k'a lajɛ i ye fɛn min ta tasuma la i ka jamana bɛ se ka tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ a la fo ka taa diɲɛ wuli ka fɔ i denw ye a ka fɔ i mɔdenw ye don min na nin ye a kan bɔ fɛn nɔfɛ siɲɛ de taara pour que a ka sɔrɔ ne ko n k'o tɛ hɔrɔnya ye donc ne b'a préféré a ka fɔ ko Mali ye danbe jamana ye malidenw tɛ sɔn manamana ko ma donc ne ye n sen bɔ a la mɔgɔw kasira ko caman kɛra mɔgɔw minnu tun bɛ kan soutenir a dɔw yɛrɛ banana mais ne y'a yir'u la k'a fɔ ko vraiment u ka sabali an ka élection kɛ parce que an bɛ parlement panafricain na c'est comme assemblée nationale dugu 55 o ye Afrique bɛɛ de dɛ n'a fɔra ko élection kama bana bɛ instabilité politique bɛ an ka jamanaw la kɔngɔ bɛ mɔgɔw la an de ka kan k'o bɛɛ baara kɛ ka sɔrɔ ka se présidentw ma olu ka sɔrɔ k'a lajɛ n'u b'a kɛ cogo min na an de bɛ se ka mɔgɔw interpeller minnu bɛ fɛ ka Afrique tiɲɛ a dun bɛ ka tiɲɛ u bolo parce que u bɛ ka ko caman kɛ farafinw na o man kan min bɛ ka kɛ immigration ni fana aw yɛrɛ ɲɛ b'o la o bɛɛ bɛ sen na san kelen de ye nin foyi tɛ ka kɛ ko ni château tɛ ko élection yɛrɛ tɛ kɛ n'a fɔra ko élection fana ka kɛ siɲɛ ka ta Mali tɔgɔ jugu ka fɔ o man ɲi donc sisan an ka kɛ cogo min na dɔrɔn an ka bɔ nin kɔnɔ a to bɛ Ala bolo an ka baara kɛ farafin ye minnu dara na k'u bolo kɔrɔta ye. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Aïssata Cissé Chateau ni tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na
fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛra fɛ ka nin waleya in kɛ n'i y'a sɔrɔ n'o tɛ dɔ yɛrɛ k'a yɛrɛ minɛ an bɛ dugawu kɛ ala kana tila ninnu caya n'an bɔra yen kɛrɛnkɛrɛnnenya kulu dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko islamic relief olu ye fɛɛrɛ kɛ ka se k'i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya n'o ye miliyari 1 ni miliyɔn 100 ni miliyɔn 60 hakɛ u bɛn'o de don sogo la kɛrɛnkɛrɛnnenya baganw na ka se k'o sogo di dɛsɛbaatɔw ma an ka jamana kɔnɔ na o baara min bɛna kɛ baara in yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye kulu ɲɛmaa Musa Tarawele ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. San o san ni ala ka barika ye an bɛ se ka misi ɲini an bɛ misi sɔrɔ k'a di falatɔw u ka du dɛsɛbaatɔw du ani mɔgɔ caman minnu tɛ se ka saga san seliba la ka se ka seli kɛ ka denmisɛnninw nisɔndiya an bɛ misi san an b'a di olu ma ɲinan ala y'an garisɛgɛ miliyari 1 ani miliyɔn 160 la o wari bɛ se k'an dɛmɛ ka gɔ ba 72 ni kɛmɛ seegin o y'o gɔ ye se k'an dɛmɛ ka sogo dugu bɛɛ ma n'ala sɔnna Mali in kɔnɔna na o bɛ kɛ Bamakɔ yan o bɛ Moptikaw b'o la Segukaw b'o la Tɔnbukutukaw b'o la ani Bamakɔ district. an balola k'a fɔ nin baara in kɛnɛ kan ministre min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye ministre kɛrɛfɛ ministre ye Umaru Jara n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ dɛsɛbaatɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya maa cololen olu ka hukumu kɔnɔna na ministre Umaru Jara yɛrɛ y'a hakili da ko senfɛ ale ye min fɔ u filɛ. An bɛ islamic relief mɔgɔw fo an'u dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ aw minnu garisɛgɛ bɛna don sogo in na a ka dugawu kɛ jamana ye an tɛna bɔ kuma la fiyewu fo ka maliyɛn den bɛɛ fo an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la kalo 7 ɲangata dalen don an kan aw de sɔnna ka jɔ a ka jamana marabagaw kɔkɔrɔ yaasa anw ka se ka kun ni an yɛrɛ ye ka jamana ka hɛrɛ ɲini. Islamic relief ye miliyari 1 n'a kunkanfɛn ta k'a bɛn'o kɛ ni denbaya bɛ ala bolo dugumakolo sanfɛ o ye yatimɛdenw ye k'a bɛn'o kɛ k'olu ɲɛji cɛ o nisɔndiya min bɛna ɲɛsin denbayaw ma a n'o hinɛ min bɛ bɔ dusukun na ka ɲɛsin fantanw ni dɛsɛbagatɔw ma ala bɛ ko kɛ ko kama ala delila ka ko kɛ ko kama wa a bɛ ko kɛ ko kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka ko bɛɛ kama a k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka kɛ u bɛɛ kama an ka jamana ka bila basigi o minɛn kɔnɔ na ka jamana bɔ gɛlɛya la ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ cikɛ o de kɔni ka dɔn k'a fɔ fɛn ye fɛn bɛ yen n'a ti ma janfa nka cikɛla yɛrɛ b'a fɛ ka janfa de o de kama cikɛ kɔni a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye k'a sɔrɔ i ka nɔgɔko ye bi na gɛlɛyaba kɔni o bɛ nɔgɔko la tiɲɛ don jamana tun ka gɛlɛn dɛ jamana ka gɛlɛya yɛrɛ o kumaw bɛ yen nka min ka dɔn k'a fɔ nɔgɔko kumaw cayara kunnafoniw dira k'a fɔ ko mara ɲɛmaaw ko nɔgɔ bɛna bɔ avion na irisi jamana kɔnɔna ka na yan an y'o kuma kelenw fɔ yan ka sanga n'an ka cikɛla ɲɛmaaw ka kumaw ye o waati kelen kɔnɔna gɛlɛya bɛ nin ka maaw fa maaw jigi dara kan ko ni ala sɔnna ma k'a bɛ ɲɛnabɔ maaw ye sɛnɛw kɛ a kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi a kɛlen bɛ bi nɔgɔ bɔrɛ kelen yɔrɔ dɔw la 8,000 dɔɔnin dɔrɔn de b'a jɛ o la yɔrɔ dɔw la 7,000 o y'a nɔgɔmadaw ye n'a fɔra i k'o san k'o kɛ dugukolo la k'e bɛ tila ka nafa ɲina la o ye gɛlɛyaba ye a kɛra sababu ye ko yɔrɔ dɔw la dɔw bɛ k'u ka kɔɔri yɛrɛ u tun y'a da ka ban o ye kɔɔrisɛnɛnaw ka bolo kan u bɛ ɲini ka yɛlɛma k'a kɛ engrais tigɛ min na n'o ye ɲɔ ye dɔw bɛna ɲini ka u bolo ta yɛlɛma k'a kɛ olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kɔlɔnjɛba mara la ka na se Kumantu yɔrɔ dɔw la k'i k'a dɔn ko baaraw bɛna ɲini ka kɛ yɔrɔ dɔw la Inzan Jalo ale ye maa ye ka bɔ Ɲamana Mohamed Samake ɲininkali k'ale yɛrɛ la a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Inzan Jalo a bɔ Ɲamala bɛ filɛ Kɔlɛba mara la filala Ɲamala don. Inzan Jalo an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko min ye nɔgɔ ko n'o ye engrais ko o gɛlɛya kɔni b'aw dala nin waati na a ko bɛ cogo di. Nɔgɔ ko gɛlɛya min b'an dala waati na ka tuguni kɔriko nɔgɔ ko ye ka bɔ danni wɛrɛ waati la fɔ min ka se kɔriw tɛmɛ nɔdon kan nin n'a ma nɔbɔrɔ 1 sɔrɔ n'a ye min sɔrɔ don nɔbɔrɔ 100 an dun bɛ se ka nɔbɔrɔ 1000 don an ka baara la yan a yɛrɛ t'an ka nɔgɔ yɛrɛ ban. O gɛlɛya kɔni y'an kan bɔrɔ 100 o tɛ se ka fɔ ɲɛ nka an yɛrɛ kɔrɔfɔlɔ min yɛrɛ demande a bɛ taa hectare 170 nɔ ni bɔrɔ 100 ji la yɔrɔ yarɔ o kɔni tɛ se ka fɛn ɲɛ yɔrɔ. San dɔw la a bɛ deli ka kɛ ten wa walima san dɔw la a bɛ nɔgɔ sɔrɔ cogo di. San dɔw la an yɛrɛ bɛ kɔɔri sɛnɛ kɔɔri yɛrɛ danni bɛ daminɛ ka sɔrɔ nɔgɔ yɛrɛ tonnen an kɔrɔ. An bɛ don min na ko bi a ye kɔɔriw dan ka ban. Kɔɔri yɛrɛ dɔw sera nɔgɔdon yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ tɛmɛna nɔgɔdon kan yɛrɛ. An y'a mɛn k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ tun commencera ka foro ka segin ka wuli kura ye ka kɔɔri falennen to o ye tiɲɛ ye wa. Sikasi t'a rɔ o kɔni bɛ kɛ sisan o ye tiɲɛ ye nɔgɔdenya yɛrɛ kama o kɛra ko jamana de n'a datugu ka nɔgɔ kalelen to dancɛw ni ɲɔgɔn cɛ kabini o kɛla dɔrɔn a fɔla ko sira bilala nɔgɔ minnu bi bɔ kinnayɔrɔ la k'o bɛna anw caribo ye anw ta ma sɔrɔ anw cɛ ba fiyewu k'an b'a mago ɲa n'o ye an dun mana dɔgɔfira nin tɛmɛ dɔrɔn kɔɔri yɛrɛ tɛ se ka an tɛ se k'an bolo ma da kɔɔri ma bilen an dun n'a ɲɛ ko dugu donna kaba t'an bolo kɔɔri t'a bolo ɲɔ t'an bolo
tabina ka gɛlɛya kun jɛrɔ wele ka laban min kɔni ye den bolo ka se jamana marabaaw ma ni an ka nɔgɔ bɛ se k'an na sɔrɔ dɔ filɛ nɔ ko di an ma n'an ka nɔgɔ tɛ se k'an na sɔrɔ waati in nɔ tiɲɛ tiɲɛ na an bɛ fɛn min ɲini yɔrɔ sisan o kɔni an kana kɔriforo yɛlɛmɛ ɲɔgɔn ye ka bɛɛ yɛlɛmɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn ka kabako yɛrɛ o yɛrɛ o kuma t'a bilen an tɛ se ka kaba sɛnɛ yɔrɔ bilen i ma ye kaba sɛnɛ a nɔgɔ i bolo ni nɔgɔ tɛ i bolo dɔrɔn i tɛ se ka kaba sɛnɛ fɛn min mako b'i la dɔrɔn o ye ɲɔ ye an yɛrɛ ka baara yɛrɛ da yɛrɛ disi da fɛn min na sisan donc o kɔni ka kɔri nɔ don dɔrɔn ka kaba wuli i kɔrɔ k'o da in kɔrɔ ka nɔ don a la o yɛrɛ ko tɛ balo fɛrɛ wɛrɛ si t'an na nin fɛɛrɛ ninnu kɔ ni kɔrɔ ko man kɛnɛ an bolo dɔrɔn an kɔni bɛ to kungo la an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Inzan Jalo kan ye Mohamed Samakɛ tun ye ɲininkali kɛba ye u y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛ ka kɛ ka se ka nin ko in cikɛlaw gɛlɛya de kɔni b'olu kan gɛlɛya bɛ maaw ma kɛ jamana in kɔnɔ bi cikɛlaw ta ka jugu ni bɛɛ ta ye marifa daburu bɔ yɔrɔ caman na u ni foro cɛ o kɔfɛ jamana kan ka nɔgɔ yɛrɛ min di hali n'a bɛ san a tɛ ka yɛrɛ sɔrɔ bilen nin ye dabalibanko ye min ye malosɛnɛnaw olu fara ɲɔgɔn kan ka na Bamakɔ kɔnɛnɛ yan ka na wulikɛjɔba kɛ u ni jamanatigi bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na u ye layidu d'u ma k'u bila k'u ka taa ni ala sɔnna ma jaabiw bɛna sɔrɔ ni fɛn fɛn bɔra o la kɔfɛ an bɛna olu kunnafoni aw ma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi ala ka basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ ka fara ɲɔgɔn kan o dɔɔni o tɛ tɔ ko la barada daburu ka dɔgɔ nka misi sinta bɛ gɛn ka bɔ a fɛ jama ma jɛ ka daji tui k'a bɛ ɲigin dɛ kulu dɔw bɛ n'o ye WhatsApp groupe ye n'i y'a sɔrɔ u ye baara in kɛ groupe Maninka o maaw don olu ka fara ɲɔgɔn kɛ hali u tɛ ɲɔgɔn dɔn ka tila ka nafolo dɔɔni fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ nafolo ye k'an wele k'a fɔ k'u bɛna di an ma an bɛ se ka yatimɛden dɔw ni ka se k'olu dɛmɛ n'a ye cogo min na baara in bɔra ka kɛ min ye kulu in fɛ an b'a lɔn k'a fɔ a baaraw taara waleya yɔrɔ min na o ye k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen nin WhatsApp groupe in u ye nafolo fara ɲɔgɔn kan yatimɛden maa 30 kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ka fiyɔrɔbaw d'u ma nin seli yɛrɛ hukumu kɔnɔna na a kɛra jama farangaba ye a ko ɲɛma Lasana Kulubali don Siri Kulubali tun bɛ kɛnɛ kan ka taa ɲininkali k'a la a ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Lasana Kulubali bi baara min b'an bolo an bɛ ka dɛmɛ lase yatimɛdenw ma voilà pour que bɛɛ b'a dɔn an bɛ jamana min kɔnɔ a ma nɔgɔn jamana in dɛsɛbaatɔ jamana don an ye kulu dɔ de créer o kulu in an y'a sigi sen kan pour que ka se ka wagati ni wagatiw la ka dɛmɛ kɛ yatimɛdenw ye quoi ko n yɛrɛ hakilila bɔra monsieur Adama Dabo Alizeri ko n hakilila bɔra o de la bon groupe kɛnɛ an y'a sigi ale de y'a président ye bon ale de y'a fɛn bɛɛ hakilila yɛrɛ base bɔra ale de la donc an b'a la deli toujours ni hakilila ninnu ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye vraiment bi ne yɛrɛ sɛwara n ka musokɔrɔba sɛwara franchement an ye fɛn min kɛ a denmisɛnnin min ye fini sɔrɔ bi complet fila in vraiment o content na an b'a la deli yarabi an bɛ jamana min kɔnɔ toujours manifin seni bɛ mɔgɔ minnu ye an ka to ka ninnu kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc a bɛ kɛ sababu ye ka dɔbɔ gɛlɛya la manifinw kan quoi. mun de y'a kɛ ka dɛmɛ kɛ fini ye sutura ye sinon dɛmɛ wɛrɛw bɛ kɔ mais nin y'a daminɛ an y'a daminɛ ni fini ye donc fini a ka ca ala fɛ n'i ko fini dɔrɔn o ye ka manifin sutura quoi surtout an y'a dabɔ seliɲɛkɔrɔla in na fini dabɔ kun ye ni denmisɛnninw n'u ye fini sɔrɔ a bɛ kɛ ko wasalenba y'u bolo a bɛ kɛ nisɔndiya y'u bolo voilà a bɛ kɛ hali u bɛ mɔgɔ minnu bolo mara la olu fana bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ a kɔrɔ donc olu yɛrɛ fana bɛ se ka sutura quoi parce que a ka di dɔw ye ka fɛn dɔ k'u ye i b'a sɔrɔ se t'olu yɛrɛ fana ye an ka hakilila yɛrɛ dabɔra nin de kama quoi. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Lasana Kulubali ye groupe Maninka o maaw don u y'a fɔ cogo min na ala k'a bila o sababa bɛnɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ n'olu yɛrɛ ye dɛmɛ in sɔrɔ Siri Kulubali y'a ka kuma bara di olu dɔw ma o dɔw b'u ka sira di an k'u dɔw lamɛn. Aminata Konate ne nana denmisɛnninw ka finiko de la ala ni bayi ni sababu a ko ne ka na ko denmisɛnninw ka fini ko ne kana dɛmɛ ɲini denmisɛnninw ye mɔgɔ 7 de bɛ ne bolo a bɛɛ cɛmanin musomanin 1 dɔrɔn de b'a la ala de y'a latigɛ ne ka nin sɔrɔ bi ani cɛ ani baraji n bɛ foli de k'aw ye dɛ an ye dɛmɛ yɛrɛ de n bɛ ala fo k'a barika da foli tigɛ aw de. Ne tɔgɔ Tutu Jalo an nana yatimɛdenw ka selimafini Lasina Kulubali de ci lase jɛnɛ ma ko dɛmɛ b'u bolo k'a kɛ yatimɛden ninnu ye o de y'anw se yan bi dɛmɛ ye fini de ye u ko k'u bɛna selimafini de di denmisɛnninw ma u ye selimafini ba de d'u ma sisan Mali yɛrɛ jamana min ye fantan jamana de don n'a ye ɲɔgɔn dɛmɛ o fana ka fisa hinɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔ bɛ yen nɔ mais ni hinɛ tɛ yɔrɔ min gɛlɛya de bɛ dɛ n'u sera k'anw kɔni dɛmɛ denmisɛnnin ninnu na a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Aminata Jara e mun sɔrɔ fini a diyara ne. Asita Jara an nana dɛmɛ de fini a diyara n ye kojugu. An b'u fɔ ala ka caman bila an nana. Walahi ne nisɔndiyara ka sababuya kɛ denmisɛnnin ninnu ka ko ye ala de bɛ se k'u sara ala ka nafolo jidi a bɔra nafolo min na ala k'a jidi ala k'u kisi k'u tanga ala k'o kɛ kira kan kosɔn wasalim. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ni ɲɔnɛ ala kana hakilaw caya ka sɔrɔ n'i y'a lajɛ bi dɔw bɛ gurupuw kan dɔw ta i ka dɔn maaw ta filɛ fo ye kundankumaw walima ɲɔgɔn sɔsɔ badenw walima ka wulikajɔ kɛ ka se ka kɛ kɛlɛjalantigɛw ye k'a sɔrɔ n'aw bɛɛ jɛra
a b'a fɛ ka maaw ma dɛmɛ walima b'a fɛ ka dɛmɛ o dɛmɛ kɛ ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan waati ni waati a bɛ kɛ fɛnba de ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin hakilila ninnu ni ka ninnu caya ka bɛɛ fo nin ɲɔgɔnna hakilaw de ka ɲi ni se bɛ e ye f'e k'a dɔn bi an bɛ nin de fɔ sanga ni waati bɛɛ setigi e k'i hakili to maa la i kɛrɛfɛ i ka se ka bɔ ni maa min ta ye nka kɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni y'an ka setigi caman lajɛ a b'olu kɔnɔ k'u ka musokisɛya don walima u ka cɛkisɛya de don wa min b'olu bolo n'u bɛ taa don min na u n'a bɛ taa k'a dɔn ka fɔ diɲɛ bɛ maa nɛgɛn dɛ fɛn bɛɛ bɛ e fɛ tile tɛ kun fɛ i bɛ cɛ ka taa ka bɔ a bɛɛ la u bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan ko tiɲɛ n'Ala y'i gɛrɛsɛgɛw la i jija sɔnna ka kɛ tiɲɛ ye waati min na i yɛrɛ k'i seko kɛ n'a ye min bɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛsin fantanw ma Ala k'u hakilaw caya n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Welesebugukaw olu fara ɲɔgɔn kan n'a ma ɲɛ olu ye maire u sigilen don maa minnu kunna u kana foyi kɛ olu ɲɛnama o kɛra so ye ka se ka wulikajɔ kɛ u ka mairie u ye dɛmɛɲɔgɔnya dɔw ni baaraba dɔw kɛ mairie kɔnɔ na n'o bɛ kɛ ka se ka ɲɛfɔ sigidalamaw ye o kɛra faraɲɔgɔnba ye tarata don a kɛnɛ kan Toto Silansi ale tun b'an tɔgɔla ye ni ka ɲininkali kɛ min ye Welesebugukaw ka maire dankan ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Nɔgɔ Samake an ka lamɛn. Ne ye Nɔgɔ Samake Welesebugu maire ka premier adjoint sɔgɔmada in na an ye wele bila jama ma kunnafonidilaw service technique conseillers ka représentant ka fara dugutigilakaw kan ani jeunesse ka u wele ka na conseillers kun ye baara dɔ boloda an ye baara in o sera a kuncɛyɔrɔ la hali n'o y'a sɔrɔ a ma ban pepewu belebeleba kɛra a la donc an ye jama wele ka na o baara in kuncɛ ni o de ye ka ɲɛda kura di Welesebugu mairie ma baara in daminɛna a bɛ kalo 4 kalo 5 a bɛ ŋɔnɔ ma surunya donc an ye wele jama ka na o baara kuncɛli kɛnɛ de kan mɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ mɔgɔ bɛ kɛnɛ in kan k'a fɔ ko a bɛ jama minɛ bɔ parce que an ye ɲɛda kura di commune ma anw bɛ mairie la bi an nana le 11 mars 2021 Ala ka hinɛ an ka maire la y'a fatuli kɔfɛ o kɛra le 28 janvier 2021 donc anw nana ka na ale nɔrɔ bila le 11 mars 2021 donc ka bɔ o la ka se bi ma hakili la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ san 1 ani kalo 4 jate a bɛ se olu ma donc o kɔnɔna na nin baara in sera ka kɛ donc an hakili la k'a fɔ globalement an bɛ se k'a fɔ ko an ye an seko kɛ ani nane 4 mois donc an bɛ profiter ka foli belebeleba kɛ ka ɲɛsin an ka kominidenw ma parce que olu bɛ musaka minnu sara taxiw la an'u ka impôt o de b'a to an bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔyɔrɔ ye Welesebugu min ye ni an kunfɔyɔrɔ n'an kundonyɔrɔ n'o ye mairie ye ni o ye ɲɛda kura ta kɔrɔ k'a fɔ ko commune yɛrɛ ye ɲɛda kura ta donc o la an kan k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini u fɛ u ka continuer baara caman bɛ yen minnu bolodalen don mais a baara si tɛ sen sɔrɔ ni bɛɛ ma i jɔ i jɔyɔrɔ la o tuma n'u ka taxiw sara u ka impôt sara ka kɛɲɛ ni san kura kalo 3 fɔlɔ n'o ye 31 mars ye n'u ka sarali kɛra ka kɛɲɛ ni o ye i b'a ye an bɛ musaka caman sɔrɔ an dɛmɛbagaw bolo parce que an yɛrɛw bɛ min di ɲɔgɔn ma dɛmɛbagaw b'o de lajɛ k'a fɔ ko est ce que an ye min bolo da ɲɔgɔn ye an yɛrɛ y'o di ɲɔgɔn ma n'a y'o di ɲɔgɔn ma a b'a fɔ ko ninnu sɛbɛn b'u yɛrɛ ma u ni dɛmɛni ka kan nin kɔni kɛnɛ in kan an bɛ dugudenw fo k'a deli u fɛ u ka continuer u ka se ka u ka taxiw sara min b'a to baara caman bolo dalen bɛ olu bɛ se ka sen sɔrɔ cogoya min. An balodan k'a fɔ Nɔgɔ Samake ni tunyali kan ye o kɔfɛ a y'a ka kuma bara di maireba yɛrɛ ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Bubakari Samake la u ye baara minnu kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ Toto Silansi ka kuma bara la a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Bubakari Samake n bɛ Welesebugu maire ye n bɛ aw fo fɔlɔ aw kunnafonidilaw an ye aw wele Welesebugu mairie kɔnɔna na conseillers ye an yamaruya ni ka maire n'a ka bureau communal k'a fɔ mairie kɔnɔna an ka baara dɔw k'a kɔnɔ Ala y'a kɛ baara ni musakaw sɔrɔla u ye an yamaruya an ka baara kɛ entreprise ye baara kɛ a ma ban pewu mais baara tɛmɛna a cɛmancɛ kan aw ka kɛ seere an ka jɛ u ye baara mun kɛ an ka se k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ parce que commune ka musaka bɛ don fɛn o fɛn na i man k'o dan i yɛrɛ kelen ma i kan ka kunnafonidilaw wele an ka jɛ k'o baaraw lajɛ ɲɔgɔn fɛ hakili la an ye baara ninnu lajɛ ɲɔgɔn fɛ majɛ dɔɔnin b'a la entreprise yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka mairie kɔnɔna ka aménager ka pavew d'a kɔnɔ ani bureau dɔw bɛ yen n'o ye an ka baarakɛlaw ka bureau ye carreau tun t'olu kɔnɔ ka se ka carreau da olu kɔnɔ ani mairie yɛrɛ kuru kɔnɔna kare kelen ka bɔ gitɔrɔn na ka taa tɛrɛnba la kuma dɔw la ji bɛ sigi o baara fana laɲini kɛra ka kaniwo fana bɔ mairie kogo kɛrɛfɛ ka taa bila fɔ tɛrɛnba la an bɔra k'o lajɛ hakilila caman kɛra la mais a fana ma ban o fana bɛ baara kɔnɔ ani n'i y'a jateminɛ mairie dalala la ji kaniwo min bɛ yen k'o datugu fana an y'o datugu k'o bɛ continuer ka taa fɔ ji bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na ka se k'o yɔrɔ labonya ka béton k'a kɔnɔ pour que ji ka se ka continuer cogo min na parce que olu bɛɛ b'a to ni ji tɛmɛ yɔrɔ ye min ye n'o
ma labɛn a bɛ kɛ sababu ye i mana mairie kɔnɔna baara cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ o gɛlɛya kelen bɛ na kɛ yen minnu bɛ Welesebugu mairie dɔn kɔrɔlen n'i tun sera yan samiya fɛ dabalibanko tun don parce que ji de tun bɛ sigi a kɔnɔ o bɛɛ de la conseil ko ka a labɛn aw yɛrɛ y'a ye peinture fana farala baara kan peinture kɛra so minnu tun bɛ ni carreau t'o kɔnɔ carreau fana dara an bɛ se k'a fɔ ɲɛda kura dira mairie yɛrɛ ma aw welekun de y'o ye ka na an ka kɛ ɲɔgɔn seri n'i y'a jateminɛ 2021 kɔnɔ o baaraw tɔ kuncɛw de don mais 2025 kɔnɔ a baara dan tɛ mairie baara dɔrɔn ye an ye baara wɛrɛ kɛ marakɔ sescom an ye o clôture kɛ o fana musaka sera 10 millions ni a kun ka fɛn ma Tentu école nɔnɔbolo kɛrɛfɛla la a clôture fana tun t'a la n'i ye 2021 yɛrɛ baara in jateminɛ n'i y'a baara musakaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ye o école fana clôture kɛ ani ka classe 3 fana jɔ yen Maliorezine ye an n'o jɛra k'o baaraw kɛ mais dugu kan ka min bɔ mairie y'i jɔ o jɔda la n'o fana ye 5 millions ye donc 2025 kɔnɔ mairie ye baara min kɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ se 80 ɲɔgɔnna ma n'i y'o jateminɛ o bɛ bɔ mɔgɔ min bolo o ye commune kɔnɔdenw ye fo ka foli lase commune kɔnɔdenw ma parce que commune n'a a denw sɔnna commune bɛ taa ɲɛ mais ni commune yɛrɛ denw ma sɔn commune tɛ taa ɲɛ o de b'a to ni musaka mun sɔrɔla n'a bɛ to dawuda fɛ commune kɔnɔdenw kan ka bɔ a kalama fɛn ninnu bɛɛ n'i y'a jateminɛ mairie ka fɛn propre de don ka aw kunnafonidilaw wele aw de bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni lase yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni olu tɛ hali Welesebugu la fasoden ɲuman bɛɛ hakilina ye faso ka ɲɛtaga ye aw welekun ye min ye o kɔni de ye nin ye ni tun ye Welesebugukaw ka mairie ka maaw wele fan bɛɛ fɛ ɲɛmaaya ka nin kɛ ka maaw wele k'a fɔ anw filɛ fɛn fɛn na aw de y'an bila yan ka se ka dantigɛli kɛ nin fɛn ye fɛn min n'a bɛ kɛ a dɔ bɛ dɔ la fɔɲɔgɔnkɔ ni ɲɔgɔn sama kɔni o ti kɛ nin hakilila in nin hakilila min bɛ yen n'a hakilila kan ka bila sababa minɛ kɔnɔna na mun b'a ɲɛgɛn ɲɔgɔn na fɛn caman na an ti kuma ɲɔgɔn ye nka ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn fɔ o ye fɛn min n'a cɛ ka ɲi kosɛbɛ ala ka nin hakilaw caya Welesebugu mairie 80 a n'a kunkanfɛn u y'o kɛ waati kunkurunin kɔnɔna na ka se ka sigida labɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɔnɛ caya ne ni ɲɔnɛw cayara sigida kɔnɔna na an bɛ ɲɛma minnu ta a bɛ danaya don an n'u cɛ n'an bɔra ye ADB Maliba olu ye wele bila kunnafonilaw ma kunungo yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ ko dɔw tun kɛlen bɛ ka Alu Bɔkari tɔgɔ tiɲɛ ka yɛrɛ ka fɔ Alu Bɔkari Jalo ko a kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛ kɛ Anbariko in a kana se ka wuli u y'a yɛrɛ maaw la ka fɔ ye ngalon de ye Alu Bɔkari Jalo yɛrɛ de tun bɛ baara la sanko Anbariko in ka wuli joona joona yaasa ka nin bɛɛ prêter di an ma min ka dɔn ka fɔ tɔn yɛrɛ kɔnɔna na Ablaye Sidibe ale yɛrɛ kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ nin kɔni ye k'i sigi dɔrɔn ka fɛn dɔ hakilina fabriquer dɔrɔn ka bila bɔlɔlɔ kan mun b'anw ka président d'honneur dɔn ja in bɛ kuma mun kan ko Mali tun bɛ kɔlɔlɔ mun kɔnɔ n'an ko a ma embargo kalo 6 ko Aliou Diallo kun nɔ b'o la wa k'a ye ko bɛɛ kɛ k'a kana wuli ja in bɛ kuma mun fɔ Aliou Diallo ye contraire de kɛ Aliou Diallo ye ko bɛɛ de kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ walasa embargo ka wuli donc ni ja bɛ ka kuma mun fɔ nkalon de don nkalonfin de don Aliou Diallo yɛrɛ ye a ka denbaya n'a ka baaraw to ye kalo caman walasa embargo bɛ se ka wuli ka bɔ Mali kan cogo min na ni mɔgɔ minnu b'a dɔn i b'a dɔn k'a fɔ nin wagati laban a ma sigi hali an bɛ ka kuma nin wagati min na a tɛ jamana kɔnɔ le 9 mai passé CNT mɔgɔw y'an wele ko walasa an bɛ se k'an fɛla f'u ye cogo min na ni sariya kura in kan an taara ni an ka proposition caman ye caman yɛrɛ de koyi proposition ninnu na caman tara la donc o bɛ se k'an yamaruya k'a fɔ ADP an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ donc o kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye loi in signé a ye parti ɲɛmɔgɔyaso yɛrɛ ye communiqué kɛ k'a fɔ ADP bi yɛrɛ ye nin kɔnɔna na bawo haminako dɔw tun b'an na n'o tun ye EJ ko ye an ko an sɔnna EJ ma nka EJ tun kan ka sigi cogo min na n'o tun bɛ sɛbɛn fɔlɔ kɔnɔ o tun y'an tɔn si wuli ka jɔ dɛ mais o bɔra a kɔnɔ o kɔfɛ fɛnɛ ka élection ka cercle maintenir députés ka sigili la an tun y'o ɲini a kɛra ten u tun y'a fɔ ko ka na n'a ye région na o n'a ɲɔgɔnna caman ADP tun ye mun proposé n'u taara ba la donc an b'an yɛrɛ ye kalata sɛbɛn kɔ chronogramme fɛnɛ talata tɛmɛnen an tun bɛ Kati ministre de l'administration ka yamaruya kɔnɔ ka kalata chronogramme présenté parti politique la an y'a ye k'a fɔ élection 4 de kan ka kɛ ni ko 4 référendum bɛ kɛ communal bɛ kɛ députation bɛ kɛ ani présidentsigi bɛ kɛ a don an y'a yira k'a fɔ a kɔni ka ca ni mɔgɔ min ko i bɛ nin élection 4 bɛɛ kɛ san kelen kɔnɔ baara mun don baara fanga ka bon or jamana dun mago bɛ mun na o y'an bɛ situation d'exception min kɔnɔ furancɛ fanga min kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ donc o la a ka kan
an ka référendum comme o de bena an ka jamana yɛrɛ sariya ko bɛɛ yɛlɛma n'o ye constitution ye n'o dun falenna sariya fɛn fɛn gulonnen don ale la bɛɛ bɛ yɛlɛma ni an ka se k'o prioriser ka kɛ maintenant communal législative n'o ma se ka k'a wagati kɔnɔ olu ka décaler ka présidentielle kɛ walasa an ka se ka bɔ ni situation na mais an kɔni b'a dɔn ŋaniya ɲuman don k'a fɔ élection in bɛɛ ka kɛ nka n'i ye wagati yɛrɛ jateminɛ san kelen élection 4 sariya voter sariya sɛbɛn b'a fɔ ko ni élection bɛ kɛ k'a kuma kan k'a fɔ n'a ye collège électoral ye k'an ka convoquer 3 mois donc i b'a jateminɛ nin na ça veut dire chaque 3 mois élection dɔ bɛ kɛ est-ce que matériellement an bɛna se k'o bɛɛ kɛ wa. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maître Abdoulaye Sidibé ni tun y'ale ka ɲɛ ye ADB Maliba secrétaire général do a fɔra cogo min na fɛn minnu bɛ yen n'a kisɛ t'an bolo ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ u ka dabila u kɛra kunba de an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa jamana kɔkan an b'a ladɔnna k'a fɔ Alizeri jamana ale kɔni a ka yɛlɛmahɔrɔnya sɔrɔ ko o san 60 ɲɛnajɛ o tun bɛ senna dɔ farancɛ kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ Alizeri jamana ale ye san 100 ani san 32 de kɛ tubabu ka jɔnya kɔnɔna n'o ye colonisation ye ko nka k'an bɛ don min na ko bi ko halisa ko fɛn ye bɛnbaliya ye ani furukufuruku ko bɛ Alizeri jamana ale ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yan an bɛ taa RDC Congo ale ni Rwanda a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye gɛlɛya kɔni k'a bɛ ni jamanaba fila ni ɲɔgɔn cɛ ko wa ko u jamanakuntigi n'o ye Félix Tshisekedi ka fara Paul Kagame ma ko olu kɔni tun bɛ Luanda n'o ye Angola faba kɔnɔna u tun ka sigikafɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko sigikafɔ kɔni ko u sera ka bɛnɲɔgɔnw sɔrɔ min ye cessez-le-feu ye ko u sera k'o sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati na n'an bɔra an bɛna Burkina an b'a ladɔnna k'a fɔ Burkina fangabolo n'o ye gouvernement ye olu y'a yira k'a fɔ min ye Burkina jamanakuntigi kɔrɔ ye ni ale gɛnna san 2014 n'o tɔgɔ ye Blaise Compaoré ko ale kɔni makɔnɔnen don Burkinakaw fɛ yen nin dɔgɔkun laban yɛrɛ la ko siga t'a la fiyewu ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa a ka se ka segin ka na Burkina n'an bɔra an taa États-Unis an b'a ladɔnna k'a fɔ min ye Togoya taamabaw tun bɛ sen na a yira la k'a fɔ ko o taama kun tɛ dɔrɔn ye ko ja dɔ de yera bɔlɔlɔ sanfɛla la ja in a yira k'a fɔ min ye farafinden don n'o ye Amérique Noire don ko ale fagalen don ko nin makɔfɛla in tɔgɔ ko Jailand Walker ko a sisan tɛ tɛmɛ san 25 kan ko min ye marifakisɛ 60 ɲɔgɔn na ko bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ makɔfɛla in na ko min ye lakanabagaw n'o ye polisilakaw ye ko olu ka wulikajɔ dɔ de kɛ ka nin makɔfɛla in k'a gɛn ko fo tɛgɛ ka d'a kan n'an b'a wele ko infraction routière ko o de nana ni kɔlɔlɔ in bɛɛ lajɛlen ye organisation Atlantique du Traité du Nord n'o ye OTAN ye ko wulikajɔ kɛra min ye Finlande jamana ka fara Suède jamana kan olu ka se ka don ni jɛkuluba in na ko a baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra dɔ fana tɛmɛnen na siga t'a la n'u farala OTAN ale jamanaw kan an karamɔgɔ min sera jamana kɔ kan o la kun bɔra tun ni sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o se masa ramani ala k'o hakilila ɲuman ni k'o sabati an ka jamanaw ani jamana wɛrɛw ka bɛɛ lajɛlen bila basigi ani lafiya minɛ kɔnɔna la ka tila u kɔfɛ ka fan bɛɛ ye seli ɲɛkɔrɔla don n'an bɛ boli an ka taa dɔɔni dɔɔni o bɛ kɛ so ye an bɛ se sicogo ɲuman na ala k'o hakilila ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma